an lɔvi wala lamɛnbaaw ne tɔgɔ ko Salima Jani n sɔrɔ bɛ nin Mɔribugu yan ne dɔtɛri Kala kan vraiment ne b'aw féliciter an ka kunnafoni in ka ɲi kosɛbɛ walayi a to ka mɔgɔw kunnafoni waati bɛɛ ne bɛ Mɔribugu lamɛn walayi au lundi au vendredi ne b'aw lamɛn sanga ni waati non vraiment ça c'est très bien walayi non nin ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ a ye numéro bila numéro vert bila mɔgɔw hakilina fɔ non vraiment nin ka ɲi kosɛbɛ ça c'est très très important wala n ka wulafɛ foli don quoi merci. Tɔgɔ Sumala Jaabi ka sɔrɔ ne ka kuma fɔ Mali la refreshment sigilen don Marseille Kati an fɛ yan nɔ hamina ko min b'an kan kosɛbɛ min kɛmɛ k'an jɔrɔ n'o ye kurantigɛ ko ka tɔɔrɔ sigi an kan kosɛbɛ an ka baaraw kɛli ka gɛlɛn an bolo an minnu bololabaara an ka sɔrɔ bɛ ka dɔgɔya wa kurantigɛ sababu la ko caman bɛ ka sigi kɔfɛ adamadenya bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ mɔgɔw n'u ka viw ka gɛlɛn mɔgɔw ka ɲɛnamaya ka gɛlɛn kosɛbɛ yan nɔ yɛrɛ an b'a ɲini Mali autorité fana n'u sera ka fɛɛrɛ kɛ ka laɲini dɔ kɛ walasa an ka se ka kuran sɔrɔ lafiya kɔnɔna na o bɛ sɔn ka diya n ye barisa mɔgɔw tɔɔrɔ ni an minnu de bɔra baara la an tɛ ka se an ka dahirimɛ sɔrɔ yɛrɛ. Ani Ɲankuma Ibrahim So Bamako commune 5 ne bɛ fɛ ka kuma haminako min kan bi o ye carte d'identité biométrique ye tiɲɛ yɛrɛ la ne tun hamilen don kosɛbɛ pour que n ka se ka n ka carte sɔrɔ mais Ala y'a nɔgɔya dɔgɔkun tɛmɛlen ne taara n ka carte min na mairie commune 5 la Tɔrɔkɔrɔbugu yan bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ye n ka carte sɔrɔ bon n bɛ min ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'i ka enregistrement kɛ pour que i ka se ka carte d'identité biométrique sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la carte in a nafa ka bon kosɛbɛ kelen ale de bɛna bila pesi ninnu bɛɛ caman nɔ la bon filanan fana ye min ye o ye carte d'identité CEDEAO de don fana CEDEAO jamana 15 ninnu bɛɛ la n'i taara a jamana o jamana la n'i y'a carte nin yira dɔrɔn a bɛ n'a fɔ o jamana fana sɛbɛn b'i bolo donc a nafa ka bon kosɛbɛ bon an bɛ min fɔ furancɛ fanga ɲɛmaaw fana ye u ka fɛɛrɛ kɛ cercle ni arrondissement ninnu ni togoda ninnu kɛrɛfɛ dugu ninnu caman na u ka fɛɛrɛ kɛ a baara ka se ka kɛ o yɔrɔ ninnu na sabu o yɔrɔ ninnu dɔw bɛ hali bi a baara ma daminɛ o yɔrɔ ninnu na donc o ye gɛlɛyaba de u ka fɛɛrɛ kɛ i n'a fɔ 2009 la RAVEC carte nin ko kɛra cogo min na ka taa togodaw ni womisɛnnin ninnu bɛɛ la u ka carte d'identité biométrique ko fana kɛ o cogo la u ka taa togoda ni womisɛnnin ninnu bɛɛ la pour que yaasa maliden fanba bɛ se ka carte biométrique sɔrɔ cogoya min na sabula an ni kalafili tɔ man jan bilen